jamana ka cakɛyɔrɔ la o de ye Kurumukarala sɛbɛnnikɛla ko a ko nin y'a siɲɛ gale ye Bamakɔ district n'o ye an ka faba ye ale kɔfɛ min ye jamana tɔgɔla cakɛyɔrɔ ni ka taa dagabana so k'o jɔ o tɔrɔ de nin y'o siɲɛ gale kabini an ka yɛrɛma hɔrɔnya taara sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min y'a kunna wolo a daraja sɔrɔ o de ye colonel Asimi Goyita kunun min ye an ka gouvernement bɛɛ lajɛlen premier ministre min bɛ cɛmancɛ baara la o tɔrɔ n'o ye colonel Ablaye Mayiga ka taa bila ka ministre tɔw la jamanakuntigi min ye maa minnu bɛ lasigidenya la an ka jamana in kɔnɔ ka taa bila dɔnɲɛw yɛrɛ la finitigilakaw wɛrɛ o tɔrɔ ɲɛma ni bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ min ka kɛ seere ye baara tun bɛ mun ni mun kan o de ye sokura kɔni a laɲini kɛra jamana ko min kɔni dɔnɲɛw ka bɔ yɔli la olu mun bɛ ka wari ɲini ka bila foroba wagade kɔnɔ jamana jigi belebeleba don olu ka baara tɛna se ka kɛ tirikitɔrɔkɔ ye u ka wasanni k'u bila yɔrɔ fɛrɛlen na sɛbɛnnikɛla ko o de yɔrɔ fɛrɛlen jateminɛw kɛra ni k'a lajɛ mɔgɔ tɔrɔ de min ye hectare 30 bɔɲɔnko u y'o de lajɛ Samanko 2 Mande commune kɔnɔ ni k'o ta k'o di dɔnɲɛw ma u k'u ka nin so lawuda belebeleba in jɔ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko so kɔni jɔra k'a fɛrɛ ni k'a ban pewu min kɔni ye so ye sa ka taa Kurumukari o de tun bolodalen bɛ kunun jamanakuntigi ko nafolo min donna so in na ani baara min kan ka boloda so in kɔnɔ mɔgɔ tɔrɔ de ale yɛrɛ na se kɛnɛ kɔnɔna la ni ka taa ruban k'o tigɛ ni ka tila ka so lajɛ mɔgɔ tɔrɔ de k'a kanabɔ ni k'a ɲɛsin sɔrɔ ani nafolo o kɛlɛkɛcɛw ma jan ko hali bi ɲini fɛn bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nafolo min taara k'a don nin so kura in na o de ye sefa wari miliyari 4 miliyɔn 531 ale ni ɲari ye a n'a ka kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ biro min bɛ a dagosi de ka bon kosɛbɛ a ko ɲɛmaba n'o ye directeur général ye ka taa bila a ka dangan ale ni jɛrɛjɛkulu minnu sigilen bɛ yen minnu ka baara ye sɛgɛsɛgɛliw ye minnu ka baara ye minɛnw ye minnu ka baara ye wari yɛrɛ kimiruli ye ka taa bila fo wari jateli mɔgɔ tɔrɔ de bɛɛ lajɛlen n'a tɔgɔ la biro ne ko o bɛ se ka ne ta wari jati la wa I ye dɔɔni kalan kɛ n'i ma dɔɔni kalan kɛ e bɛ se ka taa cogo di bon n bɛ min f'i ɲɛna ko wari yeli gansan ye ɲɛkisɛ la a bɛ maanifin jigi sigi wa n bɛ fɛn f'i ye Bakari n'i ɲɛ dara wari kan i bɛ suma dɔ mɛn wari nɔfɛ i b'a fɔ ko nin tɛ 1000 2000 o tɛ dɛ mugu miliyari 1 miliyari 2 i bɛ suma dɔ b'a nɔfɛ i b'a fɔ ko n bɛ wari mun girinna wari mun nɔfɛ ko nin suma kɔni t'o kɔ kura waa kɔrɔlen a mana k'a fɛn o fɛn wari kimirulu ɲɔgɔn kan wari cayalen ɲɔgɔn kan suma b'a nɔfɛ pati sakana don nka o n'a ta o ta ne bɛ jate yɔrɔ in fɛ i m'a ye maa minnu bɛ tiri kɛ ka kɔn coronavirus ko ɲɛ kasine de b'u nun na gan b'u tigɛ la nin b'a jira k'i ye turu kɛ o b'a kalama an ka taa nɔnɔ boîte de bɛ sigi ɲɔgɔn kɔrɔ gazi b'a la i m'a yɔrɔ wa i b'a dɔn nɔnɔ de ka di ne ye n'o jate bɛ nɔnɔ lase ma o ye n ka o tuma i terikɛ filaw ye Bɔkɔ Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin baarakɛ bolodaw ye nin bɛɛ lajɛlen sigilen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni y'an ka sɔrɔ ni nafolo minisiri ye n'o ye Alifuseni Sanu ye Bakari ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin nisɔndiya belebeleba ye a yɛrɛ fana tun kɛlen don k'a bila dɔnɲɛw ka fini na min kɔni ye donba don an ka jamana bolo kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ nin ye wasoko ye Mali yɛrɛ ni jɔnna kun wari ye an ka foroba wagande kɔnɔna la Bɔkɔ Tarawele an ma dɔrɔmɛ 1 juru ta maa si fɛ a ko baara min bɛna kɛ nin so in kɔnɔ wasa dan don jamanakuntigi ye danna min ta ka d'ale kan ale fana ka danna bɛ cɛden minnu kan Bɔkɔ Tarawele k'ale b'a dɔn k'a fɔ k'u tɛ bɔ jamana jigiya kɔrɔ jamana kɛmɛ k'a bolomada nafolo min kan Bɔkɔ Tarawele ko kuma bɛɛ diɲɛ n'a ka gɛlɛya waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o nafolo bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye a ko mun de tora bilen Bɔkɔ Tarawele min ye kɛlɛkɛcɛw minnu bɛ nafolo ɲini na Bɔkɔ Tarawele k'u kan ka dɛmɛ u kan ka bila minɛn kɔnɔ minɛn min b'a to u bɛ fɛrɛ min ka jamana ka hakilina bɛɛ lajɛlen jiden a ko jamanakuntigi yɛrɛ n'o ye colonel Asimi Goyita ale y'a jira k'a fɔ ale kɔni bɛ min f'u ye u k'u cɛsiri Bɔkɔ Tarawele jamana ka kan ka fɛn minnu kɛ ko jamana tɛ ɲinɛ a den si kɔ min kɔni ye baara ye Bɔkɔ Tarawele k'a bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ ka hakilinaw kan o tuma laɲini min kɛ bɛ dɔnɲɛw bolo k'o kana dɛsɛ fiyewu a ko min kɔni ye kɛnɛ ye Bakari maa maa tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara k'a jira k'a fɔ Bamakɔ kɔfɛ jamana yɛrɛ ka tila ka cakɛyɔrɔ dɔ sigi jamana tɔgɔ la min tɛ faaba kɔnɔna ye o tuma ko a bɛ daminɛ siɲɛ 1 na dɔnɲɛw ta kɔfɛ maa tɛ kotogo dɔn jɔn yɛrɛ ta bɛnalen dɔwɛrɛ tɛ o an bɛ turu bɛ se fɛn min ma i b'a dɔn sisan n'u bɛ k'an lamɛn o ye ka militaire ninnu ye
olu ka bɔ dugu u ka bɔ dugu kɔnɔ k'u lasago dugu kɔ kan o fana ye tiɲɛ kunnafoni filanan ye an ye min bɔ Sud Matin kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate Sud Matin mɔgɔw an b'u fo u ka wuli ka jɔ la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min u k'a ma ko L'Empire SB nin ye a ka fasiri ye min ye SB a ko min ye Colonel Assimi Goïta ye a ye kɔrɔfɔ dɔ bɔ ni ka bɛn ni ka wele da kan ni k'o ɲɛsin jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma waasa an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min ye wuli ka jɔ ye min ye mouvement signataire de l'accord de paix de la réconciliation ye a bila an bɛ kadara min kɔnɔna na kunbɛn belebele min ni a baaraw nun donna ni k'a to a da ko semaine nationale de la réconciliation n'i y'a ta k'a lajɛ a kɔni a bɛ munumunu salo la min kɔni tile damadɔ o bɛna kɛ a la dɔgɔkun kelen bɔ ɲɔgɔn ko n'i ye baara in lajɛ baara ninnu donna min ye septembre kalo tile 15 ye ka bɛn alamisa ma san 2022 kɛnɛ bonya minɛ kun t'an bɛ ka di an ka cɛmancɛla fanga ɲɛmaa ma n'o ye Colonel Assimi Goïta ye min ye lasigidenso minnu n'olu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na o maa bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka taa se min ye anw ka CNT n'o ye cɛmancɛla fanga assemblée min kɛn bɛ k'o jɔyɔrɔ fa n'o ye CNT o ɲɛmaa o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka taa se ministre min n'o ɲɛsin bɛ maanifinw k'u cɛ fɔ k'u cɛ bɛn min ye bɛn ni tilenya ye o bɛ se ka ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na min ye accord de paix d'Alger ye o fana bɛ se o kɔnɔko bɛ se ka lawaleya cogo min na o ministre so ta an bɛ ka kalifa ministre min na n'o ye colonel major Ismail Wage ye o fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ wa ninnu bɛɛ lajɛlen n'i y'a ta k'a lajɛ u y'a jira k'a fɔ min ye nin semaine nationale de la réconciliation ye nin bɛna kɛ ko ye ka wa nin bɛna kɛ kɛnɛ fana ye min bɛna kɛ sabu ye bɛɛ lajɛlen ka sigi tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maanifinw ka yafa ɲɔgɔn ma kuru bɛ maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ politiki kunda société civile kunda hali jamana yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔw ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o ko in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka an bɛ se k'o bila an kɔ cogo min na k'an kunkilenna kɛ kelen ye k'an ŋɛniyaw n'a hakilinaw kɛ kelen ye waasa jamana in a bɛ dagaba wuli min na dɔ bɛ se ka bɔ funtɛni na n'i y'a lajɛ min ye semaine nationale de la réconciliation ye a kɔni a baaraw nun donna wa a bɛ to sen na wa n'i y'a ta k'a lajɛ kokura min ye Colonel Assimi Goïta ye ka kɔn ale ka kɔrɔfɔ ɲɛ min ye ministre min n'o ɲɛsin bɛ jamanadenw ka cɛfɔ ni cɛbɛn ma n'o ye colonel major Ismail Wage ye ale ye kɔrɔfɔ ta a y'a jira k'a fɔ nin tɛ hakilina kura ye koyi hakilina in jamana sariya bolo dɔ de bɛ a kofɔ ni i y'a ta k'a lajɛ min da la kabi san 2019 o 2019 n'i ye loi d'entente nationale ta k'a lajɛ a sariya cɛtigɛden min bɛ n'o ye article 7 ye o kɔni o bɛ nin hakilinaw ni ka se k'a ko maana ko n'a baara ma se ka kɛ kabi o waati n'a sela ka kɛ 2022 kɔnɔna na k'o kɔni k'o ye wasako belebele ye wa a bɛna kɛ sabu ye jamana dɔ i n'a fɔ n da tula la cogo min na an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ kuru min b'an ni ɲɔgɔn cɛ an funuli min kɛ bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ an ka nin bɛɛ lajɛlen fili an kɔ min bɛ an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'o ye jamana ye n'o ye faso maliba ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o bɛ se ka wuli ka jɔ a sen fila kan cogo min na maajugu minnu bɛɛ bɛ kɔ ka na olu u ka se ka siran jamana faso mali ye min ye diɲɛ seleke 4 ye bɛɛ lajɛlen ka se ka min yɔrɔ ji sigi hali n'a sɔrɔ o baaraw daminɛna n'i y'a ta k'a lajɛ ministre Wage ka kɔrɔfɔ baale min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye a fana ye kɔrɔfɔ ta a ko nin semaine nationale de la réconciliation ye a sigi bɛ fɛn min kan o de ye anw ka taabolo kɔrɔw an ka danbe kɔrɔw n bɛ diinɛ na o n tɛ diinɛ na o danbe dɔ tun bɛ anw fɛ yan an b'an sinsin min kan ka jamana ni ka se k'a kɛ jamana ye o taabolo ninnu k'an ka segin o ma n'an seginna o ma a bɛ kɛ sabu ye jamana in an ye fɛn minnu jɛ majɛ ye yɔrɔ minnu sɔrɔ o majɛw filiw ka se ka latilen min ye colonel Assimi Goïta ye a ko jamanaden bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ bɛ o de la jamana in n'o ye cɛmancɛ fanga ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka se ka ɲɛ olu bolo jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ o bɛ tɛ taa jamanadenw ka keleya kɔ u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kunkilennaw kɛ kelen ye hakilinaw ka kɛ kelen ye an ka wuli ɲɔgɔn fɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan n'an y'an jɛ k'an ɲɛsin fɛn min ma k'o bɛ ɲɛnabɔ an bolo wa n'i y'a lajɛ colonel Assimi Goïta a ye kɔrɔfɔ min da ka lase nin kɛnɛ kɔnɔna na n'o ye semaine nationale de la réconciliation ye a kɔni a ko bɛɛ lajɛlen k'i fanga fara ɲɔgɔn kan wa bɛɛ lajɛlen ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ni ka u dɛmɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a k'a ma ko nouvelle horizon min ye foroba lajɛrɛ ye e ko anw ka ministre min n'o bilala premier ministre ya jɔyɔrɔ la fɔlɔ n'o ye premier ministre intérimaire ye colonel Abdoulaye Mayiga a bɛna taa i sen don nin foroba lajɛrɛ la lamɛrikɛn jamana kɔnɔna na nin foroba lajɛrɛ nin bɛna kɛ a tako
biwulowula ani wolowula n'a ye n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛna sigi sen kan septembre kalo tile 13 ka taa se a 23 ma san 2022 min ye États-Unis faaba ye n'o ye New York ye a bɛna kɛ yen wa n'i y'a lajɛ anw ka faso Maliba a jɔyɔrɔ bɛna taa fa maa min fɛ o de ye colonel Abdoulaye Mayiga ye premier ministre intérimaire n'i y'a lajɛ a ka wuli ka jɔ o dogon tɛ maa na ale de ye anw ka cɛmancɛ fanga gouvernement o fanga bulon o ka kuma lasela don wa n'i y'a lajɛ fana a bilala maa nɔ na maa min fana kun ye cɛ gɛlɛn ye min bɛ kuma gɛlɛnw fɔ n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye a fari gan bɛ dɔɔni nka an bɛ dugawu dɔ kɛ Ala ka lafiya di n'i ye colonel Abdoulaye Mayiga lajɛ Mayiga taara Mayiga nana u bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ ye kelen ye faso kɔnɔ min bɛ u la ani wulikajɔ min bɛ u la jamanadenw ni kun lafiyali siratigɛ o fɛɛrɛw ɲinili la u kɔni u ka baara ni u ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ o ma wa n'i ye nin foroba lajɛ ta ko 77 lajɛ n'o ye 77e assemblée générale de l'organisation des nations unies o baara minnu bɛna taa kɛ ale kɔni k'a nata Mali jɔyɔrɔ fa nka u yalima ko a bɛna taa kɛ Mayiga fɔlɔ in a bɛna t'i sen da o sen da nɔ na wa n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye bawo hakilinajigi n'i y'a ta k'a lajɛ docteur Choguel Kokala Mayiga nin lajɛrɛ dɔ de senfɛ a taar'i jɔ Nations Unies tribune na ka kuma gɛlɛnw ni k'o ta ni ka marabaajuguw sɛgɛrɛ maa minnu bɛ yen n'u kɛn bɛ ka janfa gɛlɛnw ta ka ɲɛsin faso Maliba ma dibi walew a ye nin bɛɛ lajɛlen de barakolon ci ni k'a filenkolon fili ji la n'i y'a lajɛ min ye septembre kalo tile 25 tɛmɛlen ye a donnin kama san 2021 min ye Nations Unies tribune ye docteur Choguel Kokala Mayiga a kɔni a ye kuma gɛlɛnw caman fɔ janfa minnu labɛn bɛ faso Maliba kama minnu tɛmɛna ani minnu labɛn bɛ n'u waatiw ma se fɔlɔ a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen ni k'a bɛɛ lajɛlen walaka tubabu kɔni jagɛlɛya banna wa n'i y'a lajɛ o kɔni kɛla sababu ye ni ka dawula belebele di docteur Choguel Kokala Mayiga ma o tɛmɛlen kɔ a kɔni a sen tun faso Maliba la yan ko délégation de ma fara ɲɔgɔn kan ni jamakulu belebele ni ka taa kunbɛn pankurujigi kɛrɛ kan wa docteur Choguel Kokala Mayiga k'i y'an kunna wolo i ye kuma min fɔ maa caman bɛ kuma ni ŋunuŋunu i tɛ se k'a fɔ kɛnɛ kan nka kuma in fɔra yɔrɔ min fana na bɛɛ lajɛlen tɛ se k'i ja gɛlɛya ni k'i jɔ o kɛnɛ kan ni ka kuma in ni k'a lase kɛra maa fɔlɔ ye maa min sera k'o kuma lase jɔnkala i bɛ fo i ka wulikajɔ la i bɛ ko i ka fasoden kanu na faso kanu min b'i la a n'a jamanadenw hinɛ min b'i la o kɔni i bɛ fo o la kosɛbɛ k'a tanu k'a waleɲuman dɔn wa ko n'i y'a lajɛ docteur Choguel Kokala Mayiga ka nin kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen baalen maa min n'o bila an bɛ a nɔ na bi na fɔlɔ in tɛ bamanankan de ko intérimaire min kɛn bɛ PM intérimaire ye n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye ale fana bɛna taa i sen don nin foroba lajɛrɛ la o foroba lajɛrɛba in fana kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye farafinna jamanakuntigi minnu bɛ yen olu fana bɛna ɲɔgɔn ye mankanni dɔ kɛ sommet in kɛrɛfɛ n'o ye nin assemblée générale in ye o senfɛ min ye colonel Abdoulaye Mayiga ye min n'ale bila an bɛ docteur Choguel Kokala Mayiga nɔ na ko yalima a bɛna se kuma gɛlɛn a bɛna se k'i jɔ Choguel Kokala Mayiga nɔ na wa ka kuma gɛlɛnw fɔ min ye faso Maliba ye danaya min d'an b'a kan i b'a ye k'a fɔ ko danaya k'a ma ta gansan ka d'a kan koyi i b'a ye colonel Assimi Goïta ye cɛmancɛ fanga ɲɛma y'a da maa o maa k'a fɔ docteur Choguel Mayiga a bɛɛ lajɛlen ye cɛ gɛlɛnw ye bɛɛ lajɛlen ye kuma gɛlɛn fɔlɔw ye wa min colonel Abdoulaye Mayiga fana ye a fana k'a b'o sira o dɔ bɛ sɔrɔ a ka wulikajɔw fɛ a ye gouvernement ka kumakan minnu lase an ka jabari kan n'o ye ORTM ye mo ko gɛlɛn ka jɔ o jaabi o sɛbɛnfura bɛ ta ni k'o d'a ma a b'o dɔn a kɔngɔn na ni ka n'i sigi plateau kan a bɛ kuma minnu fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ nimisi wasa sɔrɔ wa k'a ka nin taali la n'a seginna yalima a fana a bɛna taa an kunna wolo ye wa kɔrɔfɔ bɔn bɛ ka bin wa kuma minnu bɛ yen ni jamanadenw sigi bɛ ni a kuru y'u kɔnɔ o kumaw labɛn b'a bolo ka t'o fɔ tubabubilen ye wa nin kuma bɛɛ lajɛlen kɔrɔfɔ ɲininkaliw bɔn bɛ ka kɛ nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Demba Kɔnte a ka fasiri don.